wulikajɔ minnu n'o baaraw kɛlen bɛ mun bɛ tɛlɛ kɛ fondation zakati o maaw fɛ ka se ka dɛmɛ da ka ɲɛsin maaw ma baloko o bunakun kan fondation zakat i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ ka se ka wa balodi dɔw baaraw olu timɛ balodi minnu ni o baaraw kɛla sibiri don ni o bɛnna décembre kalo tile 16 ma san 2023 ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni bɛ ni dɛsɛ bɛ o la ni o ni dɛmɛ fana ka kan Bamakɔ faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 1 kɔnɔna la ni baara minnu filɛ k'i bɛ k'a fɔ a kuntalen bɛ ka bila commune 1 mairie ale ka bonya minɛn kɔnɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ wulikajɔ la jɛkulu minnu bɛ tɛlɛ kɛ sigida jɛkulu la n'o fɔ ma ko association partenaires ale ni Zakat Foundation of America o kabili ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la sigida la olu bɛɛ lajɛlen jɛla ka se ka baara in diya ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ association ma ko denba ɲuman jɔyɔrɔ ka taa se lueur d'espoir ale ni association malienne pour le développement du district de Bamako olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka baara in timɛ ɲɔgɔn fɛ o de hakilina kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan in kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tɛlɛ kɛ balo la o caman tala ka d'u ma balo 250 sigimayɔrɔ la n'o fɔ ma ko kit alimentaire o tala ka d'u ma mun ni y'a ta k'a lajɛ malo o bɔrɔ o kilo 25 tun bɛ a la sukaro o kilo 5 tun bɛ a la tulu o litiri 5 tun bɛ a la o de kelen la maa ninnu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta k'a lajɛ a faralen ɲɔgɔn kan mun n'i y'a ta k'a lajɛ a kasabi tala jɔ fɔ 600,000 bɔɲɔngo o nafolo tala ka don maa ninnu ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la monsieur le maire ka kɔrɔfɔ la mun bɛ tɛlɛ kɛ minnu ye tɔnɔbɔ kɛ k'i bɛ k'a fɔ a kɔni a yela kɛnɛ kɔni kan k'a fɔ a jala o bɛɛ lajɛlen sabula maaw ni nisɔndiya kɔni de to la o kɔfɛ a ye a ka bonyamasigi fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ni wa hakilina tabaw fana ma mun y'a ta k'a lajɛ ni dɛmɛ mun filɛ a bɛna se ka jɔyɔrɔ min ta ka bɔ wa maa minnu y'a tɔnɔbɔ kɛ olu yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ gɛlɛyaw la ni waati kofɔlen in k'i bɛ k'a fɔ a ye walimadɔn kɔni kɛ mun bɛ tɛlɛ kɛ wa a nisɔndiya hukumu kɔnɔna la maaw ɲɛda fana kan ka bɔ yen nɔ tuguni o adamadenya fana o fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sabula bololi ɲɔgɔn o de fana bɛ anw ka wa jamana taa ɲɛ ni waleya minnu filɛ ka kɛ tantɔn monsieur le maire ka kumaw la ko a tɛ dɔwɛrɛ fɔ fara ɲɔgɔn kan ani ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna de don wa ka se ka denbaw fana balo ka se ka o jigiw fana timɛ gɛlɛya minnu bɛ o kan olu ka se ka wuli ka bɔ cogo minnu la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin n yɛrɛ ka commune ma min ye commune 1 ye fɛn fɛn min kɛra a kɛra n ka commune denw ye komi a kɛra ne yɛrɛ de ye n b'u fo k'u waleɲumandɔn kabini ce aw yɛrɛ ala ka nin ɲɔgɔnna caya jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ɲini fondation Zakat of America an b'aw fo dante foli min na o kɔfɛ mun bɛ tɛlɛ kɛ association denba ɲuman ale ka nɔrabila a ye kɔrɔfɔ ta a ko mun bɛ tɛlɛ kɛ fondation zakati a n'a dɛmɛbaa jɛkulu o ye wulikajɔ min kɔni kɛ ka balo ninnu kɔni di a kɛla koba de ye wa kɔfɛ tuguni o ye wa fɛnba de ta ka bɔ maaw kan n'u bɛ tɛlɛ kɛ doni la doni min tun bɛ ka maa ninnu kɔni kamana gan n'u bɛ tɛlɛ kɛ nin don minnu la don minnu ye a tɔnɔbɔ kɔni kɛ wa fana o wulikajɔ bɛ olu fana bolo kuma bɛɛ lajɛlen la ka se ka o cɛsiri cogo min na maaw bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo minnu la dɛmɛ min dil'a ma bi nisɔndiya dɛmɛ nin muso dɔw bɛ bi dɔw ye mɔgɔ 3 ye ne wele ko balo t'olu bolo k'olu bɛ taa malo détail san n'o den mun b'o bolo jamakuru hali n'o ye malo kilo 1 san a t'olu bɔ souvent u bɛ seri de kɛ ni mɔgɔ welela bi ka malo d'o ma ka tulu d'o ma ka sukaro d'o ma o ye dɛmɛ belebeleba ye dɛ an balimamuso dɔ bɛ yen o tɔgɔ yɛrɛ ye Umu Sise o ye n balimamuso dɔ ye a ko nin k'ale tɛ se ka fɛn fɔ dɛmɛbaga ye si ni kɛnɛya bɛ masa ni bolo ala k'a di an dɛmɛbaga ni ma mun bɛ tɛlɛ kɛ minnu y'a tɔnɔbɔ fana kɛ n'o fɔ ma ko bénéficiaire olu ka kuma lasela a ko Zakat Foundation of America a ko ale kɔni kɛlen bɛ yelenba ye diɲɛ selennali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka wa dibi bɔ kow la ka maaw dɛmɛ o ka ni baara minnu ka waleya minnu filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ minnu a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ wa ka ɲɛji ta ka bɔ maaw fana ɲɛ la ka kɔngɔ ta ka bɔ maaw fana la ni jamajɛ baara hukumu kɔnɔna la ni donkɔfɔlen in ni o tala ka se ka balo kɔni ta k'a di commune 1 kɔnɔna la ko a kɔni baara ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka a kɛ ko daminɛ ko mun ni a bɛ kɛ olu fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye o la ko a bɛ foli ani walimadɔn ta kosɛbɛ ka ɲɛsin Zakat Foundation of America maaw ma ko mun bɛ tɛlɛ kɛ wa dɛmɛ in n'a fɔ ma kit alimentaire o 250 in ka ta k'a di wa maaw ma ko a kɔni a bɛna kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ fana ye wa a bɛ maaw fana wa fɛn caman de ta ka bɔ o kɔni amina ko la minnu bɛ tɛlɛ kɛ wa fondation zakati a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ka wulikajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin maa dɛsɛlenw ma